kafiri do be kabara jiru Allah an kasiga sigli ma so yorom Allahu alam. Bon ko uluka chokoroba dobe unale misiri la uye alimami soro uruku la kumbele mina la ale ya kumbele mina kofe ka tama abirit a kumbele mina to ka tama ka do safu kono ko uluka kano nyogona te ko be chogodi bo o nyogona chiden tele la bu bakrata yake ale nana tele yale pour almamini jama kana bo kumbele mina la sana ka kumbele mina aya kumbele mina kofe katama kado safala brito salli banne ciren ko jaraka Allahu hirisan wala tu'id ako alaki jidi koroto la kana salli la meye minke kana saga nyonaka kana nyonaka ko mana ki kumbele mina kofe kwa itama kado safula ciiden ko Abubakar ta kana nyogona ke donc a tebde mo kana ke ni bena salila ni nani ma fantani hakli signi bashigi itele yara chogo itama kana ikado safula de ka jofolo ka kabaru forok fili o kofi bi ka kumbele mina me ikari kumbele mina ka biri ka tama ka do safu kuno ciiden Abubakar ta balala ko ikana nyogona ke wo kodo ko ale tunye ulu mara be santabu uru mara de mbabulo na tunte ulu mara kiri do ka fo cide nye ko sababu sabade fo ore be aldaga ye ka wulu mara no sababu sabate kana wulu mara ko ale tunto da nano do wulu mba ale bolo santa nyona le ba ke to di sisa mo cide ko wulu kam mara ko munun kama no dola kelen ni sababu be mo min bore be wulu indi alema ako wulu be mara ka hada maden ka foro korosi ala ta ko fe ube be mo be ulu mara pour ka kongo sogo minanaye kongo konona la ube be mulu mara pour ka bina ika bagawun koro ala ta ko fe ka bagawun kono si bo mo min nin ko saba dola kelemba bola mako be ulu inna be ulu indama ate fere fona de ci de nyam balanka ulu fere ulu songo e haramu e ate be ulu ka fere ibada tigima de asaba ube min bolo ni ma mogo soro be di mogo min ma ni be se ka ulu inge akata yoro dola kata balona ye yoro dola kungo konona dola jiw be o dumunu be iba ge eba ge kama boila kabila kata yoro la be se ka balo yoro ni si te se ka ke ete se ka kisama fo yi ka faga de abe daga yi ka faga e ka kisama Eko bo ko do ko lebe batiri sa mo do bolo ale fana ye bati frère u ba le chire ko ale electricien de mana mo ba aleta ko akatu ka batiri monte mana nu ye wori di alema ube nu ko ale kata wori e batirisa ube ye wori dama kata batirisa ale beta batirisa min bolo obe batiri ndi alema sugu piri duguma yala abe dagale ka batirin fere aka kiliyan ma
sugu piri sanfɛ wa o bɛ dagale wa u bɛ ka feere sugu piri la kilaw ma u bɛ daga ye wa la n'a y'a sɔrɔ u dara e la k'i kɛ komi ciden dɛ e tɛ batiri feere la e ye électricien de u bɛ wele ka to u ka batiri de monter u ko ni batiri sugu min ni ne b'a fɛ i k'a monter joli don e ko nin hakɛ de don sugu la a bɛ feere nin de ma u ko ta a dɔ sa i k'a k'a la n b'a a wari d'e ma nin bɛ n'i tilala i ka baara la n bɛ i ka wari d'e ma u bɛ wari filɛ t'a sa ni a ye e kɔni kɛ komi wakili dɔ k'i kɛ ka da i la de k'i kɛ ciden de ni taara hari ni batiri in dira e ma sugu piri dugu ma de ayiwa i bɛna a fɔ kiliyan ye o cogo de la batiri misali la sugu piri 1000 de don mais ne ka kiliyan de don a ye batiri di ne ma 800 i ka 200 filɛ a tɛ daga i ka dɔ fara kan ka a feere sugu piri ma janko ka dɔ fara sugu piri kan batiri in dira i ma min na i bɛna o de fɔ a ye ne ye sugu piri kɔni ye 1000 de ye dɛ mais komi anw bɛ san ne k'a bolo a y'a di ne ma 800 n'a yɛrɛ ko 200 min sɔrɔla o y'i ka garijɛgɛ i bɛ 200 in ta mais n'a ma d'i ma a ka 200 y'a ta ye dɛ a tɛ daga i ka fɛn fara kan i y'a sɔrɔ min na dɔrɔn i b'o de fɔ a ye kana pera ma sugu piri la kana dɔ fara o kan e cira de danaya de dara e kan e kana foyi fara kan mais n'a y'a sɔrɔ e fana ye batiri feerela de ye donc a ko karisa aw bɛ batiri feere ni batiri sugu b'aw bolo joli i ye sugu piri fɔ a ye e taara batiri in ta ni e yɛrɛ ka wari ye pour i kana a feere nin ma n'a a dir'i ma sugu piri dugu ma o la tɔnɔ ɲini la dan tɛ tɔnɔ la e yɛrɛ bɛ se ka min da kan i b'a da kan o ye de ni e yɛrɛ ye batiri feerela ye a nana e ma ni commerciya sira ni sanni feere sira de donc o la ni e y'a sɔrɔ sugu piri dugu ma e bɛ se ka feere sugu piri na e bɛ se ka feere sugu piri in kɔfɛ mais ni cira de i kɛra komi wakili dɔ ciden de k'i tiɲɛ i ye batiri in sɔrɔ hakɛ min na i bɛna o de fɔ a ye kana foyi fara kan bon ko ni mɔgɔ min ɲininkali min nana mɔgɔ min den fitinin minnu bɛ na u ni nima na ou bien n'u nana dɔrɔn u bɛ fatu mais e tun t'a dɔn ko tɔgɔ bɛ da ninnu na fo wagati jan kɛra de e nana dɔn tɔgɔ kan ka dɔ la i bɛ se ka tɔgɔ dɔ la i bɛ se ka tɔgɔ dɔ la e bɛ se ka tɔgɔ dɔ wele a la misali la an delila k'a fɔ kɔnɔ kɔnɔ n'a dafara kalo 4 kɔnɔ kɔnɔ n'a dafara kalo 4 ni o kɔnɔ tiɲɛna ni hari den nana ani ni mana nin den sugu nin tun fiɲɛra ka la nin tun fiɲɛra ka don a la a bɔra de parce que ciden ka risalen de Buhari Muslim kɔnɔ Abdullahi ibn Mas'ud ka hadisa a ko ala b'a dɔ la kelen dali fara ɲɔgɔn kan i ba denso kɔnɔ tile 40 maniji lawaji tile 40 wɛrɛ ayiwa a bɛ kɛ ayiwa joli ye tile 40 wɛrɛ a bɛ kɛ sogobu ye o ciden y'a yɛrɛ ni tile 43 dafara sisan tile 43 bɛ joli ma don 120 kalo 4 donc ni o dafara ciden ko ala bɛ malikiya ci den ma ba denso kɔnɔ ka nin fiɲɛ ka kala malikiya in bɛ nin fiɲɛ ka don a la donc tuma Abdallah ibn Mas'ud tun bɛ na a ko Sadiqul Masduq tiɲɛtigi de don ni a ye min fɔ an b'a tiɲɛtigiya de donc o la ni den kɔnɔ kɔni dafara kalo 4 an dalen b'a la nin fiɲɛra k'a k'a la hari ni o a jiginna ani ni mana a bɔra de donc a tun kɛra hadamaden ye kiyama a bɛ kunu wala tɔgɔ bɛ k'a la denkundi saga bɛ faga a la donc an b'a ko ka kasanke ka salla ka de an bɛ taa su dɔ silama kaburuso de la an t'a su dɔ so kɔnɔ donc nin kiriw bɛ d'a ma wala ni mɔgɔ min tun tɛ nin dɔn ayiwa n'i y'a dɔn wagati min i bɛ se ka tɔgɔ dɔ fɔ a la
ibe se ka togo do kala ube ni min wolola ama me ani ni nana de me ama me afatura ni togo to makala ebe togo do kala ni ya do sisa ibe togo do kala den kundi saga imbo chogola na no ya biye ni be se ka saga faga iba faga ni no ya tiye ni français temenate anu asede te fana o binna ka boyka me be se ka togo in kala ko ni bena duwawu ke doni kibaw ka kanuni no ni duwawu ke ika salli ke ciden ka ko hari sujudu to ibe se ka salli ciden ka aw ibe se ka sallaka hari kito sujudu la ibe se ka salli ciden ka sallallahu alaihi wasallam ni sallira kan ni duwawu ngani ade ibe se ka sallaka o de ato sujudu fule ciden ko ale balila akana qur'ana kala ka to kumbele minala ala ya le bala kana qur'ana kala ka to sujudu la me doni ke ko ni qur'ana aya do kala ikumbele minato ni duwawu ngani ade e ma kara ni qur'ana kala ngani ay basitika ni eye qur'ana do kala sujudu to me eye qur'ana aya kala ni duwawu ngani ade ima kala ni qur'ana kala ngani basitika masalai sujudu to ko rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar me ima funi qur'ana kala ngani e ya funi duwawu ngani ade basitika ko bon ko futuri kofe anye duwawu do fo kateme ulu be fo futuri kofe ani fajiri kofe ko ale ya me ewa dola ko amanna rasul suratul baqara laba ya fula kubu kala futuri kobe ugu kara fajiri kofe nema o sabati lenye o ewa futuri kofe ajikaru fajiri kofe ajikaru ta kono amanna be fo yoro min ni dara ikadilanka ni be da sufede amanna be kala o de be hadisa kono ciden ko aya fula be ni mogo mu nyu kala sufela la kafatahu ubi wasa hari ni matanga fen woreke me oyede ni be da bo ko an ko ni mo mi ko ika jurube mo wala iko nyafara ate daga ika sagi katama anyo fo kateme ko me ale yere de ya ngani ya dusukun kono ka fo ale ki afara ka jurula mama fo atigie me ko fe atigi nana juru indama innama al-amalu binniyati wa innama likulli imrin ma nawa e kan ngani bi ni ala de jesa ikam minali ni mina balila o bi kan ngani de bolo ni ala ce bon ko ambalma muso do ko ale be yoro me aka finetiri da yelelen do misiri la bo yale ne misiri welela doro ale be se ka salliwa ube fo ale ka misiri ka salli korta kande mo ko fe ko ale ka salli donc min ye jama salli ama wajibi muso ka ni e hakilitala ko ibe bokana misiri la e yere bado fana idan kana lemba ka salli welela min fulen ni obe wakati korosi koso be wakati do nin ko ni salli wala dro wakati de donna no dankanya bi bolo salli wala la dro be se ka salli bon ko ulu be video do ye muso koroba do fatule abe suta mobili kono a modew ni feum be yeleni mankaw ni feuna komi Allah da be jamana kono ni ma muso ube mo ke fatura a modew be tilonke ni feunde ke kanison jawde ke
yoro dola yero beta wori de nyina fe muso koroba dew ube chokoroba dew ubeta wori do nyina aw fe karasa sara dugu jara aw be wori do mo be chogodi jahiliya bara de nunu nye jahiliya bara ude hada madem mo kay faade ifate yoro mi mo ke de bi ifa jo yoro la hari tinyela ni fate yoro mi doro immo ke de bi fa nola ika woli jiyala ni fate yoro mi doro ika mo ke de bi a jo yoro la mogo kam mo ke yi faade ewa ima muso yi bade do donc ikan ka hamini ba sale wakati chogomi kam ibab sali makara chogomi ka kasi chogomi ima muso bo chodere ibade do immo ke yi faade donc ko munun fule laada wula jahili laada wude do laada kone laada jugu mogo ko dabila hada madin fatura moke ewe ma muso ebe nisonja foka wori mina mogo la wala katoto laada kone laada jugu ute besilamiya sariyala ebe ibe wori mina ka dun idona aya kono wala taakulu amwalakum bainakum bil batili akana nyogon nafulo duwani nyogon ceni di funi ngalonye ni nye nyogon nafulo dude ngalonga atebbe islamiya sariyala a jogo be mogo munumura lada be mogo munumura ka bilalla jahili lada jugu bo ko safuni wotire akanunendo ikasa bismi rabbika li ala kala ani qul ya ayyuhal kafirun iben nunun kada safura kam fulala wotire araka ibe qul huwa allah ahad kala yala daga leno ika qur'ana aya wore kala ni nunun to ibe seka aya wore kala ni nunun te nunun kanunendo be kan nunun ke ne ibe seka qur'ana yoro kadiye ibe seka kala ula basitala nunun taye wakati chama ibe toku ke me wakati be seka sura wore uta ube be aya wore uta faqra ma tayassara min alquran ala ko aye ken kara qur'an la yoro min kanu awma ko nyinin kali do de boran la jine ku ulu fe utugube yoro min la da do bi bolo ko ni che ni kambo muso do no fe ko iba fe furula ni kambo no fe do ra kambo bata kadima ko ikatanayi ko fe furu fana te siri de ko be tanayi yoro min kadiye ko fe fu be furu siri ni nyella da jugni la da haramu yale muso mbake kan ni muso nyini nka nyini ni muso ani furu sirila ni muso sha kerin ka muso e ko kelewunte mbako kan ni muso nyini furula ani furu sirila ni nyen ka muso e ko kelewunte de ibake ka muso nyini ni kono nana wori wude borawa lahiru de dirawa ikan nyini ni muso de do ani wali muso tobe kelenye ate daga kam ma nyogona ate daga ka tegedi nyogona ate daga kallan kolonya ate daga ka bo nyogombe nani jumara mite nyogombe wali muso de do ikanyini ni muso ti ka muso de wali muso de do muso be kitaye de ni furu sirila muso ka wali ju fule e che ka chiden fule sere fula fule karasa ayinka de muso nyine nya dama القبول والإنجاب كake muso wole jokat afo ndem muso karasa masina nyaadi karasa mafurula injabu ye munye e fana kafo che kafo ube che ka chiden kafo anya minaye anyi de muso minaye anya minaye furula sere la nina kera sere unyana sere fula nyana ube ninkera jama nyana silama jama kulu nyana furu sirila nindela muso itaye ola me na ninni make eya nyini de doro hara na ya soriye wori dore bo ube hari na ya soriye woro dore bo me sigili make kan ni furu sirike ni chogola muso titaye
ina kana bo ina kana lankolonya yorola niya ke ini wali muso lankolonya ra ini wali muso tara ikunfe ate besilamia sariala la da do ni islamia sarate nyokonta bon ko mbalma do kanyin kale ni mo min ka bare buse yade ebe bagaw faga usogo de fero be chogo de basitika huwa alladhi khalaqa lakum ma fil ardi jami'a ala de masai ni nema fe munun fule ni nye ndam fe munun fule ala de ya be danye abe aya danye huwa alladhi saqqara lakum ma fi samawati wa ma fil ardi jami'a minhu ala de masai ni ndam fe munun fule ni nye ndam fe be sankaba wolon fula duma kolon fula ne ala ya be da aw hadama donde ka be kolawye abe bora ni ala de fe ka kolawye donc nema de do ni ala yu dama ayu jatan kan nema yere suratul nahl kono uba ko suratu mimma suratul ni'am ala kan nema ka soraw dan fe munun baga munun fule ni nambu kantige ku sogodun ambe yeluka ewa ambe nono bo ka mi ka do ala ya jate anka aya jata kan nema de anka donc ala kan nema de umma ni mo min karo kantige baga no fere baga de bashi siti ka wala ko de ya to hari ciden ko lahiya fule ako ni lahiya kantigara min ye bosoli kelai jajjaro ako o kana kan ni yorota lahiya la hari ni ba sarai yere ku me ako u ka sarate bol lahiya la donc ne nya ira basi tela ka ke busenye ebe bagawun faga ka sogo ewa fere mungo la basi sitala ala de yu la daga nye ala de yu duni la daga nye ko do ambalma do ko ale tumben nafila la nafila arakan fulana ko salli korotara ko arakan fulana ka sujuruna uruku ko alu ikaji karu ke kelen o be chogodi ni ma fantiya soro lay bolo basi sitala o ya to doni ke ko ajikaru min be fo uruku la ko awajibi aka fo sinya fulo sinya kelen ko fo sinya kelen o e wajibi ka me atoye sunnai ka fo sinya fula sinya saba sinya ta sinya tani duro ye sunnai ko me wajibe ni ya fo sinya kela wasara me bunu semin ko rahimahullah yettem bi hudo ko ako ni sinya kele min fulen ni ni doni ko ko awasara subhana rabbil azim sinya kele subhana rabbiyal ala ni ya fo sinya ka wasara ma ko ma fanta ka soroyde me etten tora duguma ka ke komi ten dara tasuma ka subhanallah ka wuli ma fanta ma soro sujudu manye wala de ube wa bolo fula birara kumbere fula ka subhana rabbil azim wulila ma fanta ma soro ruku kono amanye de me ni ma fanta soro la ruku kono hari ni subhana rabbil azim fo sinya kele awasara ni ma fanta soro la sujudu kono subhana rabbil ala fora sinya kele awasara bon ko doko ni aunana au salira almamin no fi ani jama me aya soro almamin jama do na salila au nyewote ni almamin jama islamu bila ebi ta sarali menke do bena fara eka kasalli fo mo woro bena fo fana beke jama ko fe be chogode do ne ke bawu ye nyogon so sonnena do ko masibogon ko ete sika ke almamiye ko parce que almami ko fe mo de yode ngani aka do salli kono bo ko ete sika ke mo were ka almamiye tuguni do ne ke ba dogo ka majabu dogo ka do ko ay masibogon e fana be sika ke almamiye ni almami fara nyogonya ni mo min nana fara e fana ka e fana ye o almamiya ngani ya o fana ye duskun kono ibe sika ka almamiye
tumami lazinatu da'ima li bosi limya wal iftai kuma nan ni masailar ka kuma fulayin fo ko kuma sahalen ye minye masibogo fana bese ga ke alimami mo wore ye ko parce que delila jelen cité qur'ana ni hadisa kono min bi kalimami yabale adella jele cité delila min bayira ko masibogo te se ga ke alimami donc ko kuma sahale e fana bese ga ke alimami mo wore ye bon ko mɔgɔ k'i i jɔ ka sugunɛ kɛ ko baasi b'a la wa bon an b'a setu delila k'a fɔ ko ni mɔgɔ min ko ciden delila ka jɔ ka sugunɛ kɛ ko a tigi ma tiɲɛ fɔ ko ciden ma deli ka jɔ ka sugunɛ kɛ abada ko ciden bɛ sigi ka sugunɛ de kɛ ni hadisa tɛ mais hadisa sabatira an b'a setu ye min fɔ a bɛ min dɔ de hadisa sabatira don dɔ la ciden nana dɔw ka ɲaman bɔyɔrɔ dɔ la a jɔra ka sugunɛ kɛ wala dɔɔnikɛbaw ko i ka sigi ka sugunɛ kɛ o de ka ɲi mais a dagara hadamaden ka jɔ ka sugunɛ kɛ mais ko damadɔ n'o kɔrɔsila ye ni yɛrɛ ye hakilisigi sɔrɔ ni jɔra ka sugunɛ kɛ yan mɔgɔ tɛ n ka lawura ye kɛlɛ a filanan ni jɔra ka sugunɛ kɛ sugunɛ tɛ pan garanga yɔrɔ tɛ ni sugunɛ bɛ pan ka don ka finiw la ni sugunɛ tɛ panpa sugunɛjiw tɛ panpa ka don ka finiw n'u ka farikolo la n'i y'o o hakilisigiw sɔrɔ dɔɔnikɛbaw ko e bɛ se ka jɔ ka sugunɛ kɛ ni a darura nana e ma ou bien a dagalen do i ka jɔ ka sugunɛ kɛ ko parce que ciren delila ka jɔ ka sugunɛ kɛ mais a ɲuman kɔni i ka sigi ka sugunɛ kɛ dɛ hali n'i bɛ jɔ ka sugunɛ kɛ ninnu ka kɔrɔsa la i ka hakilisigi sɔrɔ mɔgɔ t'i ka lawura ye ani fana hakilisigi ka sɔrɔ ko sugunɛ tɛ pan ka don i farikolo la ou bien i ka finiw la bon ko mɔgɔ min e ka baara ye ka warijɛ de dila mɔgɔw ye k'a kɛ bolona nɛgɛw ye bolona nɛgɛ min bɛ kɛ bolonkɔni la bon ni mɔgɔ dɔ ni sɛbɛnden nana ko e k'a don a ka bolona nɛgɛ kɔnɔ ka sɛbɛn in dila ka warijɛ in dila ka sɛbɛnden da kɔnɔ ni e ye o don kɔnɔ k'o baara ta ye i bɛ don musirikiya la wa ayi e tɛ kɛ musiriki ye fɔlɔ e ta ye de haramu don wala ta'awanu alal ismi wal udwan e ta bɛ don yɔrɔ min ala ko a kana ɲɔgɔn dɛmɛ junubu ni yaada kan sɛbɛn dɔgɔni ye haramu ni junubu de sɛbɛn dilolen ou bien k'a dɔn i bolola nɛgɛ na haramu ni junubu de don bon ni e ye nin sɛbɛn in dila ale ye nin bolola nɛgɛ in dila ale ye sɛbɛn k'a la i y'a dɛmɛ o junubu ni o haramu la o de junubu bɛ o la a tɛ bɛn e k'a kɛ ni nin yɔrɔ de mais ni a tɛ e yɛrɛ ka dusukun kɔnɔ ka sɛbɛn diloli ladaga ou bien ka i dusukun dilo sɛbɛn kan ko a bɛ fɛn ɲa ni o tɛ e ka dusukun kɔnɔ e tɛ musiriki ye mais ni e ye sɛbɛn dila e ye haramu de kɛ e y'a dɛmɛ haramu de junubu de la donc haramu do e ka o yɔrɔ de la mais a tɛ e kɛ musiriki ye ni sɛbɛn in don ni n'a diloli ni e dusukun dilolen ta kan ou bien n'a dagalen t'i bolo subhanaka allahumma rabbana bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka adamaden fɔlɔ min ni ale fɔlɔ de kɛra sababu ye ka fagali kɛ ko yala kafiri do ou bien kabara jurumtigi do allahu alam tiɲɛ la n ka sɛgɛsɛgɛli ma se o yɔrɔ ma allahu alam bon ko olu ka cɛkɔrɔba dɔ bɛ yen u n'ale misiri la u ye alimami sɔrɔ uruku la kunbele mina la ale y'a kunbele mina kɔfɛ ka taama a kunbele mina tɔw ka taama ka don safu kɔnɔ ko olu ka kan'o ɲɔgɔnna kɛ k'o bɛ cogo di bon o ɲɔgɔnna ciden tɛrɛ la abubakirata y'a kɛ ale nana teliyalen pour alimami jama kana bɔ kunbele mina la san'a ka kunbele mina a y'a kunbele mina kɔfɛ ka taama ka don safa la birito salli bannen ciden ko jarakallahu hirisan
wala tu'id ako ala ki jidi koroto la kana salli la me ye min ke kana saga ɲɔgɔnna kan kana ɲɔgɔnna kɛ quoi maana ki kunbele mina kɔfɛ ka i taama ka don safu la ciiden ko abubakira ta kana ɲɔgɔnna kɛ donc a tɛ bɛn mɔgɔ kana kɛ n'i bɛna salli la ni naani mafantiya ni hakilisigi ni basigi ye i teliyara cogo o cogo i taama kana i ka don safu la de ka jɔ fɔlɔ ka kabaru foro fili o kɔfɛ i b'i ka kunbele mina mais i kana i kunbele mina ka biri ka taama ka don safu kɔnɔ ciiden abubakira ta balala ko i kana ɲɔgɔnna kɛ ko dɔ ko ale tun ye olu mara a bɛ san 10 bɔ olu maraden b'a bolo mais a tun tɛ olu mara kiiri dɔn k'a fɔ ciden ye ko saba de fɔ sababu saba de fɔ o de bɛ a daga ye ka wulu mara n'o sababu saba tɛ i kana wulu mara ko ale tun t'o da n'o dɔn wulu b'a ale bolo san 10 ɲɔgɔn na ale b'a kɛ cogo di sisan bon ciden ko wulu ka mara ko minnu kama n'o dɔ la kelen ni sababu bɛ mɔgɔ min bolo i bɛ wulu in di ale ma a ko wulu bɛ mara ka hadamaden ka forow kɔrɔsi ala t'a kɔfɛ ou bien mɔgɔ bɛ wulu mara pour ka kɔngɔ sɔngɔ minɛ n'a ye kɔngɔ kɔnɔna la ou bien i bɛ wulu mara pour k'a bira i ka baganw kɔrɔ ala t'a kɔfɛ ka baganw kɔlɔsi bon mɔgɔ min ni nin ko saba dɔw la kelen b'a bolo mako bɛ wulu in na i bɛ wulu in d'a ma a tɛ fɛɛrɛ fana de ciden ɲan balan ka wulu fɛɛrɛ wulu sɔngɔ ye haramu ye a tɛ bɛɛ wulu ka fɛɛrɛ i b'a d'a tigi ma de a sababu bɛ min bolo n'i ma mɔgɔ sɔrɔ a bɛ di mɔgɔ min ma n'i bɛ se ka wulu in gɛn a ka taa yɔrɔ dɔ la ka taa balo n'a ye yɔrɔ dɔ la kungo kɔnɔna dɔ la jiw bɛ yen dumuniw bɛ yen i b'a gɛn e b'a gɛn ka ma bɔ i la ka bila ka taa yɔrɔ la a bɛ se ka balo yɔrɔ min ni nin si tɛ se ka kɛ e tɛ se ka kisa ma fo i k'a faga dɛ a bɛ daga i k'a faga e ka kisa ma Eko bon ko dɔ ko ale bɛ batiri san mɔgɔ dɔw bolo ale fana ye batiri fɛrɛ u b'ale ci de ko ale électricien de maanaam mɔgɔw ba ale ta ko a ka t'u ka batiri monter maanaam n'u ye wari di ale ma ou bien n'u ko ale ka taa wari batiri sa ou bien ye wari d'a ma ka taa batiri sa ale bɛ taa batiri sa min bolo o bɛ batiri in di ale ma sugu prix duguma yala a bɛ daga ale ka batiri in feere a ka clientw ma sugu prix in sanfɛ wa o bɛ daga ale wa ou bien k'a feere sugu prix la clientw ma o bɛ daga ye wa la n'a y'a sɔrɔ u dara e la k'i kɛ komi ciden dɛ e tɛ batiri feere la e ye électricien de u bɛ wele ka to u ka batiri de monter o ko ni batiri sugu min ni ne b'a fɛ i k'a monter joli don e ko nin hakɛ de don sugu la a bɛ feere nin de ma u ko taa a dɔ sa i k'a k'a la n b'a a wari d'e ma nin bɛ n'i tilala i ka baara la n bɛ i ka wari d'e ma u bɛ wari filɛ taa sa ni a ye e kɔni kɛ komi wakili dɔ k'i kɛ ka da i la de k'i kɛ ciden de ni taara hari ni batiri in dira e ma sugu prix duguma de ewa i bɛna a fɔ client ye o cogo de la batiri misali la sugu prix 1000 de don mais ne ka client de don a ye batiri di ne ma 800 i ka 200 filɛ
ate daga ka do faraka ka afere sugu prima janko ka do fara sugu pirika batiri ndira yima min na ibina ode ko aye ne sugu piri koni ye wakele ndede me comme an be sanne ka bolo aya dinne makeme sege na yere ko keme fula min soro la wi ka garjage ibe keme fula inta me na ma dima aka keme fula ya tayde ate daga ka fem faraka ya soro min na dribo de fay kana pera ma sugu pirila kana do fara oka e cira de danaya de dara eka te kana foy faraka me na ya soro e fana batiri fere la de donc ako karasa awu be batiri fere nim batiri sugu baw bolo joli iye sugu piri foy e tara batiri ntani e yere ka woriye puri kana afere nimma na fi adire ma sugu piri duguma wala tono nyini la dante tono la e yere be sika min daka iba daka woyede ni e yere batiri fere lay anana e mani commercial sirani sanni fere sirade donc ola ni e asoro sugu piri duguma e be sika fere sugu piri na e be sika fere sugu piri nkofe me ni chirade ikera komi wakili do chide de kichi iye batiri soro hakke mina ibina wode fay kana foy faraka koni mogo mi ɲininkali min nana mogo mi den fitinu minnu bɛ na u ni nimana ube n'u nana dɔrɔn u bɛ fatu mais e tun t'a dɔn ko tɔgɔ bɛ da ninnu na fo wagati jan kɛra de e nana dɔn tɔgɔ kan ka dɔ la i bɛ se ka tɔgɔ dɔ la i bɛ se ka tɔgɔ dɔ la e bɛ se ka tɔgɔ dɔ wele a la misali la an delila k'a fɔ kɔnɔ kɔnɔ n'a dafara kalo 4 kɔnɔ kɔnɔ n'a dafara kalo 4 ni o kono tiɲana ni hari den nana ani nimmana nin den sugu nin tun fiɲɛra ka kala nin tun fiɲɛra ka don a la a bɔra de parce que ciden ka risalen de Buhari Muslim kɔnɔ Abdullahi bin Mas'ud ka hadisa a ko ala b'a dɔ la kelen dali fara ɲɔgɔn kan i ba denso kɔnɔ tile 40 maniji lawaji tile 40 wɛrɛ ewa a bɛ kɛ ewa joli ye tile 40 wɛrɛ a bɛ kɛ sogobu ye o ciden y'a yɛrɛ ni tile 43 dafara sisan tile 43 bɛ joli ma don 120 kalo 4 donc ni o dafara ciden ko ala bɛ malikiya ci den ma ba denso kɔnɔ ka nin fiɲɛ ka kala malikiya in bɛ nin fiɲɛ ka don a la donc tuma Abdallah bin Mas'ud tun bɛ na a ko Sadiqul Masduq tiɲɛtigi de don ni a ye min fɔ an b'a tiɲɛtigiya de donc o la ni den kɔnɔ kɔni dafara kalo 4 an dalen b'a la nin fiɲɛra k'a k'a la hari ni o a jiginna ani ni mana a bɔra de donc a tun kɛra hadamaden ye kiyama a bɛ kunu wala tɔgɔ bɛ k'a la denkundi saga bɛ faga a la donc an b'a ko ka kasanke ka salla ka de an bɛ taa su dɔ silama kaburuso de la an t'a su dɔ so kɔnɔ